an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ala ka tile hɛrɛ di anw ni aw bɛɛ lajɛlen jamana in kolosuma. Ala ka tafan di a ɲɛmaaw olu ma. Falaye sɔgɔmada in na an bɛna kuma lakana ko ka wolomasiri ta aw ye wulikajɔ minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na. Kajolokaw fɛ yen dugujukɔrɔmugu o ye maa 3 jogin min ye kamalen dɔ o su taara sɔrɔ so dɔ kɔnɔ Gawokaw fɛ yen a na kɛ dunan don. O Gawo ni Segu kelen kɔnɔna Falaye tajiko gɛlɛya bɛ yen. Segu yɛrɛ ekɔlikaramɔgɔw ye baara bila. Lycée Cabral mɛtiri caman b'a de na 2 de bɛ taa dɛ. O dun ka trimestre fana setɔ don. N'a ko tora ta k'a sɔrɔ tajima na olu kɔni bɛna kɛ nka kununko jɛkulu min bɛ tajiko kunna ko citerne 400 donna Falaye. An yɛrɛ bɛ k'a fɔ sa citerne bɛ ka don u bɛ ka taa min sa. Sinon dɔgɔkun tɛmɛnen 700 ma fɔ an ye. Kunun ta ye 400 ye. N'i ye an yɛrɛ ka Bamakɔ kɔnɔna na yan station minnu ma anw nagakɔrɔla la n'o ye fitinin n ka tɛ belebeleba ninnu ma dɛ. Taji ma k'olu kɔnɔ kabini ko in daminɛna. N'olu dun ma taji sɔrɔ nɔgɔya tɛna dɛ. Fo fɛɛrɛ ka tigɛ minnu b'a feere an nagakɔrɔ station fitinin tigiw n'olu y'a sɔrɔ anw bɛ station baw taali dabila. Olu kɔni Falaye ɲininkali fana kan ka kɛ olu minnu tɛ ka taji feere tugun u bɛ mun baara la. Parce que taji feere u ka taji feere yɔrɔ la u bɛ ka mun baara kɛ sisan mun b'u bolo. An bɛna kibaru ninnu bila k'olu ko ɲɛɲini. Taji feere yɔrɔ minnu datugulen o tigiw bɛ baara sugu jumɛn na u k'a fɔ an ye n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka taji feere cogo min na. N'an bɔra tajiko la Falaye ko balo sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ jiginna Yuwarukaw fɛ yen sabula samiya ɲɛna min ye Bamakɔ tu tigɛbaaw ye an ka diinɛ kuntigiw Mali kɔnɔna na jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye Falaye olu ka samɛ foli o tun bɛ yen kunun. Usumani Sherifu Madani Ayidara ko k'u ka sariyasow lajɛ k'u ka sariyasow kɔnɔna lajɛ ko wa fana ko nɛni min bɛ kɛ bɔlɔlɔ kan ko ka fɛɛrɛ tigɛ o la. Asimi ko a ma Falaye k'olu ye maaw minɛ yan ko maaw yɛrɛ de wulila ka taa delili kɛ dɛ ko moriw yɛrɛ de wulila ka taa delili kɛ ko k'u tigiw bila k'u tigiw bɛna jamana ci k'o la sa k'ale ye jɛkulu sigi jɛkulu min kɔnɔna na u yɛrɛ bɛna don a kɔnɔ u bɛna taa yaala k'a lajɛ diɲɛ fan dɔw fɛ min bɛ ka kɛ Mali la n'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ yen u kana n'a lajɛ min bɛ se ka sigi sen kan. O baaraw an na tila ka président kumakan ni Usumani Sherifu Madani Ayidara kumakan AES ɲɛmaaya dira Burukina ma yaasa Burukina ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ u nana kalanso la Mali fɛ yen Basolma Bazie ale ni Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye kɛ. Falaye Niger ye a ka tajitala 14 olu ɲangi k'olu sɛmɔ tajitalaw fɛ yen pewu ko sabula k'u bana ka taji ta ka na n'a ye Mali kɔnɔ. Kɔkan kibaruyaw b'an bolo farikolo ɲɛnajɛ Coupe d'Afrique n'Ala sɔnna a ma sini o ye demi-finale ye Falaye. Coupe d'Afrique kuma bɛ ka caya dɛ. Nigeria ni Algérie ka ndolata ye Falaye a kuma cayara min mana bɔ a la an na o da o tulo kan. An ka karamɔgɔba an ka maa ɲɛnamaba an ka dɔnnibaaba n'o o ye Mamadu Dukure Vezoro bamanankan kalaminɛ belebele Ala ye ale ka kalifa minɛ ala Falaye n'Ala sɔnna a ma a jiɲɔw n'a teriw ye sɛbɛn minnu ci a ma an n'an da don o fana na babu ale kuncɛ. Falaye bamananw ko bilankɔrɔ tɛ maa min bolo dungo t'a se t'o ye. Nin waati in na an bɛ se ka maaw hakili lajigin fana Falaye nka cɛkɔrɔba nogojugu o kɔ tɛ dibi dɛ nataba fana ni sugulamini téléphone portable minnu b'an bolo Falaye an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla min na su ni tile n'an tɛ ka se ka hali baara k'an yɛrɛ ye ɲɛgɛn kɔnɔnaw la an n'a bɛ don yen misiri kɔnɔnaw la an n'a bɛ taa yen an mana ɲinɛ cogo cogo an b'a digi an bɛ taa gɛrɛnw na an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ Falaye an k'a ɲini k'a dɔn minɛn min b'an bolo mun don an bɛ ka mun k'a kan a bɛna wolo mun na a bɛna na se ni mun ye kɔlɔlɔ jumɛn b'a la an ka olu ɲini k'u dɔn an k'an ka denmisɛnw kalan an k'an ka denmisɛnw bilasira bi diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn Falaye 2 don ɲuman ani juguman
n'i y'a jateminɛ bi anw ka jamana kɔnɔ fala ye denmisɛnninw kɛlen don k'u firi bɔlɔlɔ kan caman ye cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye u b'u dahirimɛ sɔrɔ u b'u ka baaraw k'a kan ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'o la dɔnkilidalaw b'o la kunnafonidilaw b'o la maa wɛrɛw b'o la bi minnu kɛlen don ka bɔlɔlɔ sira matarafa k'a kɛ baarakɛla ye u ta ti ko wɛrɛ ye jɛbɔ ngolo kan k'u yɛrɛ garisɛgɛ ɲini fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min nataba ni sugula mini journal Le Soft n'o ye Isaka Tamura ka journal ye san yɛlɛma in na a bɔko laban na a bɔra ni dossier belebele dɔ ye fala ye a tɔgɔ ye ko LGN ye mun fɛn ye a kun bɛ mun kɛ Bamakɔ yan a kɔlɔlɔ nana wolo mun na bi fala ye min ye Isaka Tamura ye n'o ye Le Soft ye ale y'a fa seri an n'a ta kunnala fɛ nin tile laban in na Bamakɔ yan fala ye maa caman futinenen don maa caman dusuma kasilen don k'a sababuya kɛ mun ye u gosira maa fɛ maa min n'a fɔ ma ko LGN sabula olu yɛrɛ kun ye mun kɛ u ye nin ko in ye n'o ye application in ye u y'a ye bɔlɔlɔ kan maaw y'a fɔ ɲɔgɔn ye a sigicogo ye mun ye a n'a donkan kun ye mun ye fala ye ni ne donna sisan ne bɛ e tɔgɔ di e bɛ don ni ne tɔgɔ ye wa n'an donna ka ban anw fana bɛ maa wɛrɛw ɲini olu bɛ se ka don cogo min LGN filɛ nin ye sa kabini ntɛnɛnjan tɛmɛnen ka maa dusukasibaatɔ caya koyi sefa wari miliyari 50 ɲɔgɔnna u y'o dilan ka taa n'o ye kulayi fala ye ko kɛra cogo di journal Le Soft ka fɔ la ko min ye ko in ye a sigitɔ sen kan n'i taara bɔlɔlɔ sira kan maaw bɛ u ka application sɔri yɔrɔ min n'o ye Play Store ni App Store ye a tɛ nin fila si kɔnɔ wa n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲini i t'a a ye maa min m'a don o b'i den k'a fɔ a limana ye k'o ka don min ye olu yɛrɛ ye LGN bugunatigɛ u b'a ci ma min ye maaninfin fɔlɔ minnu donna sa layidu taara olu ye fala ye n'i sera ka don bɔlɔlɔ sira fɛ i b'i limanaw fana wele ka fara i yɛrɛ kan wa maa donna fala ye a bɛɛ lajɛlen tun bɛ wari ci ni Orange Money ye LGN maaw ma su ani tile don o don maa kura bɛ fara a kan a nana ye k'a fɔ sa min ye LGN ye n'i donna fala ye olu b'a f'i ɲɛna ko i ta ye 1800 ye o bɛ se ka taa wolo n'i ye 1800 no fala ye o bɛ taa wolo sefa wari miliyɔn 20 na maaw sɔmin'o la bɛɛ y'i teri wele k'i limana wele ni ne donna ne b'a fɔ n ko fala ye nin ko in ka di ne donnen filɛ nin dɔgɔkun 2 kɔrɔ ne ye 1800 don kunna sini ko u ye n wele n dar'u ka woni na ka taa n ka miliyɔn 20 cɛ nka o b'a sɔrɔ fala ye e fana ye maa caman ladon o nana kɛ senna sa ka kɛ dayimu kayimu maaw bɛ don cogo u bɛ don ten denmisɛnninw y'u somaw don maaw y'u limanaw don ka na ko in sigi sen kan k'a baara to senna sa LGN ale fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan fala ye k'a yira sa WhatsApp groupe 27 k'o sigi a kelen kelen kɔnɔna na min ye maa 900 o b'o kɔnɔ don o don kuma de bɛ fɔ aw ye maa 2 fɛ olu bɛ baara kɛcogo fɔ aw ye maa minnu dɔnnen tɛ u bɔyɔrɔ dɔnnen tɛ telefɔni nimero min b'u bolo o dɔnnen tɛ u yɛrɛ ka bugunatigɛ sɛbɛn dɔnnen tɛ yamaruya foyi t'u bolo min kɛlen don k'u sigi Mali la ka nin baara in kɛ wa fana u b'i bila baara la min ye groupe WhatsApp sanfɛ k'a daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa se min ye kanɲɛ 17 ma don o don ntɛnɛn t'o la min ye kari t'o la sɛgɛnnafiɲɛbɔ t'o la don o don i n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ wa i bɛ maaw fana ɲini Soft ko sa ko nin ko in de nana to sen na fo mɛ kalo san 2025 maa minnu b'a ka fala ye olu de wulila sa k'olu bɛ taa maa ninnu yɛrɛ ɲini koyi u jabala yɔrɔ jumɛn ye u sigiyɔrɔ yɔrɔ jumɛnw ye u ma o ye o kɔfɛ tuguni u ye groupe WhatsApp minnu sigili daminɛ maaw ye kuma caman daminɛ o sanfɛ an ka wari bi sara wa a ti sara de ni e ka kuma sara dɔ u b'i sigi ka bɔ groupe WhatsApp ka fala ye application min fana dira maaw ma u y'a ci k'a da tulu la k'a da jaba la u ma se ka don a kɔnɔ tuguni novembre kalo tile 5 min ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana jɔ maaw bɛ taara fɛn fɛn taara wari don maa y'i ka limana don olu si ma se ka foyi sɔrɔ u ye sɛbɛnni min kɛ ka bila u ɲɛ ko ka kɛ ni BCEAO ani UEMOA o ka laɲiniw ye wari yɛlɛmali ni wari bamayɛlɛmali hukumu kɔnɔna na k'olu tɛna se ka baara kɛ ko nka n'i b'a fɛ i ka kurakuraya fala ye i ka sɔrɔ min bɛ olu bolo o tilancɛ 100 sara la 50 i bɛ jɛ o kɔ ka na ni maa kura ye u bɛ sɔrɔ k'i ka sɔrɔ min bɛ k'o bɔ ka d'i ma fala ye dɔw y'o kɛ tuguni koyi o sɔrɔ in i ye min fara a kan ani nana ni maa min ye ani i ka min tun bɛ yen
u ye duuru do fiɲɛ na n'a bɛɛ ye sefa wari miliyari 50 u y'o de ngalamuti bibi na maa minnu bɛ guru wasapu ka fala ye olu yɛrɛ ye maa bɛɛ gɛn ka jigin koyi maaw gɛnnen ka jigin pewu u bɛ k'u tigiw ɲini u tɛ k'u ye kuma in gɛlɛma yɔrɔ ye min ye sɔftu ka fɔla fala ye sefa wari miliyari 50 de ngalamunen filɛ nin bɔlɔlɔ sanfɛ an ka denmisɛnninlakaw kun wa min ye ko in ye a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen tuma min ko maa si ma sɔn ka taa n'a ko ye bɔgɔ jeninen ka han an maloyalen don fala ye n'i taara ni nin ye dagabana adama fɛ i si de bɛɛ i bɛ bɔ na yɔrɔ o yɔrɔ e yɛrɛ bɛ ɲinɛ ko wa ko dɔw ta ye u sirannen don u tɛ fɛ ka plainte don dɔw ta u maloyalen don dɔw fana ye mɔgɔ caman cɛ ka don nin ko in na fala ye u yɛrɛ t'a dɔn u b'a ko kɛ cogo min nin de bɛ bamakɔ kɔnɔ tile 2 in na n'a wariko kuma a tɛ se ka taa kiiri la maa minnu joginn'o la u tɛ se ka taa kiiri la fala ye o fana kɛrɛfɛ tuguni bɔlɔlɔ sira kan hali bi hakili jagabɔ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko intelligence artificielle miiriyaw don u bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi kulu fana donnen don mun na u b'i wele ni telefɔni ye fala ye nimero tɛ telefɔni min na n'u ye wele i ti maa kumakan mɛn e b'a fɔ ko alo jɔnni don u b'o ta caw n'u y'o ta u bɛ t'o labɛn k'o sigi sen kan e kumakan kɛcogo n'a tacogo sɔrɔlen u bolo u bɛ t'o labɛn k'o kɛ fɛnw ye k'o ci i limana dɔw ma k'a ɲini olu fɛ sa ka fɔ k'i banabagatɔ walima i joginnen i bɛ tancogo la i dalen filɛ nin ye ka musakaw bɔ maaw kun bi na an k'an kɔlɔsi minɛn minnu b'an bolo an bɛ ka baara min kɛ ni minɛn minnu ye bi an ka hakili to an yɛrɛ la denmisɛnninlakaw a y'aw janto aw yɛrɛ la wari lankolon tɛ sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ fu baara de bɛ kɛ ka wari ɲini aw ɲɛ bɛ minnu sigilen na bi k'u kunkolo bɛ suma na a ye gɛrɛ u la k'u ɲininka u y'u ka nafolo sɔrɔ cogo min a ye kume ɲininka a y'a ka wari sɔrɔ cogo min maju sɛnbara a y'u ɲininka musadɛki bali a y'a ɲininka a fa tun bɛ baara kɛ cogo di bamakɔ kɔnɔna na suguba kɔnɔna na a ye mun ni mun kɛ pour que u ka se ka bi ma fala u ka gɛrɛ waricogo la sedu nantunmɛ ninnu u k'u ɲininka u y'u ka wari sɔrɔ cogo di a tɛ sɔrɔ suko ni dugusajɛ cɛ dɛ don jan baara de don ka n ta kɛ n tɛ baara kɛ n ka kegu n fɛɛrɛ ka bon n bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i janto i yɛrɛ la n balimakɛ i janto i yɛrɛ la n balimamuso i janto i yɛrɛ la an denw an musow aw bɛ fɛn caman dogo aw somɔgɔw la a y'aw kɔlɔsi nin waati in na aw dɔrɔn tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin miliyari 50 de cɛlen filɛ nin ka bɔ jamana kɔnɔ fala ye k'a daminɛ mɛ kalo ka na se novembre kalo tile 5 ma u taara n'a ye u yɔrɔ ma dɔn u tigi ma dɔn u tarasi ma dɔn maa si tɛ se ka kuma fɔ minnu fana degunnen na ko la olu tɛ ka se ka foyi fɔ nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di an ka denmisɛnninw ma ani minnu kɛlen ka bɔlɔlɔ kɛ u sigiyɔrɔ ye k'u janto u yɛrɛ la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. fala ye mali wolomasiri tabaw n'o ye baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ye diɲɛ dɔw bɛ labɛn na 20 janvier ale ɲɛnɛmayali baaraw bɛna kɛ nka min ye baara yɛrɛ ye kɛnɛ kan armée ale ye wulikajɔw kɛ wulikajɔ minnu ni baro kɛlɛtigi y'o kɛ bataki ye k'olu ci kunnafonidilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ale ka baara min kɛra jamana fan 14 fɛ min ye lakɔlɔsiliw ni ɲininiw y'a jira k'a fɔ banbancɔlen jugawale kabaw kɔni gosira yɔrɔ caman na nin waati laban in na gosili fɔlɔ min kɛra sa o kɛra bɛnbelenkaw fɛ yen kungokolo fanabanda min bɛ kekorokaw fɛ yen joyila mara la
bamancuwele ni wale keba caman ba de u y'olu fa k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen kari ani moto caman min ye gosili filanan min kɛra wolomasiri tabaw fɛ ni pankuru ye n'o kɛcogo fana ɲɛna o kɛra jɛkulu kungo wɛrɛ kɔnɔna na tuguni tɛ kelen ni o fana ye halisa joyila marabolo don bamancuwele kɛba ni ɲugawale kɛba caman kɔni gosira o fana senfɛ k'u baden k'u fa ani k'u bolominɛw n'u ka moto k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ wulikajɔ sabanan o ye tali kɛ bolimafɛn na bolimafɛn min kun bɛ bamancuwele ɲugawale kɛba bolo kidali marabolo la ka taa kɛɲɛkan fan fɛ armée ko a y'o fana n'a kɔnɔminɛw n'o o ye mugujugu ye k'o bɛɛ lajɛlen bɔ baara la wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko min ye jan dɔ fana kun dalen no armée ɲɛ tumutu ale lɛrɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ kɔni sera ka kɛ ka bamancuwele kɛba caman fana fa o yɔrɔ la maramafɛn caman k'olu sɔrɔ u bolo an'u ka motow k'olu caman daraki ka bɔ u bolo wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ka min ye taji yɛrɛ de kɔnɔ sabula baarakɛyɔrɔ caman segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na bi olu baaraw tɛ ka se ka kɛ fala ye gawokaw fɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gawo tajiko ye ko a sɔngɔ kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ koyi u tun bɛ ka min san 180 170 bi o kɛra 260 400 ye o ye station yɛrɛ kɔnɔna ye ko min fɔra maaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya ni maaw bɛ ka min jateminɛ o ye k'a fɔ min ye ta ka sanubɔyɔrɔ in kɔni ye kabini o baara daminɛna ko taji sɔngɔ k'a yɛlɛla kosɛbɛ min ye gawo ni a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye DNCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ani douanelakaw wolomasiri tabaw wulikajɔ senfɛ sa min ye citerne 400 ye k'olu donna bamakɔ kɔnɔna na kunungo o tilali baaraw bɛna kɛ u ka laseli la an ye u y'a yira fala ye ko ni ala sɔnna ma taji ninnu bɛna taa station kɔnɔna na wa min ye segu mara ye a ka taji a n'a sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ tare n'o tɛ bi kɔni a fɛɛrɛ kan ka tigɛ tajiko in na fala ye taji bɛ taa ta ka na a bɛ taa min a bɛ don min a bɛ ka kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kan k'i yɛrɛ ɲininka nin na wolomasiri tabaw ni juraw kan ka fo nka n'i ye a ko jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kabini ko in daminɛna fala ye anw ka bɔlɔnfurancɛ station jininin ninnu an ka bulutɛli feere yɔrɔnin ninnu olu si tɛ ka taji feere maa kan k'i yɛrɛ ɲininka bi olu bɛ baara jumɛn na walima u yɛlɛmana ka kɛ mun ye f'an ka olu ɲɛdɔn n'o tɛ bi tajiko kɔni a bɔlen don wa min yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ jamana wɛrɛw station minnu b'an fɛ yan fala ye olu minnu bɛna bɛ baara in na olu fana ka degun barika ka bon i b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw de ye gérant ye o kɔnɔna na o gérant fana bi fala ye n'olu ye tasumalafɛn sɔrɔ u b'a ta ala ni gɛlɛya fɛ baara in gɛlɛyalen don fan bɛɛ lajɛlen de fɛ ɲɛnabɔcogo ɲuman an b'o de ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wuli k'u jɔ hali bi cɛsiri ni timinandiya min tun bɛ ka kɛ baara in na u k'u ɲɛsin a ma an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka kuluba sira ale ayiwa fala ye min ye gawokaw fɛ yen kamalen dɔ ko ale ye mécanicien ye a su taara ye so dɔ kɔnɔna na nin kalo in tile 11 kɛrɛnkɛrɛnnenya la château ale masuruna na studio tamani maaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa in kɔni yelen a su dalen a fari bɛɛ lajɛlen jeninen don min ye polisilakaw ye k'olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ yaasa ka se k'a dɔn waleya in a nana cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gawokaw olu fɛ yen an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa kuluba wala yan'an ka taa kuluba an bɛ taa faleya maire min bɛ bi na ni o ye maa min bilalen don ka kow ɲɛnabɔ n'o ye Alhaji Keyita ye ale ye laseliba kɛ kunungo ka kɛ ni faleya ale sanuko ye o hukumu kɔnɔna na sa kuma in kɔni janyana kosɛbɛ daɲɛw bɛ a la bi sɔgɔmada in na an bɛna kunkurunin dɔ di aw ma ka kɛ ni waleya mun bɛ sen na ye maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na Famara Berete ale ye ɲininkali kɛbaa ye dugukolo ko a tɛ se ka taa mairie kɔ dugukolo ko a tɛ se ka taa préfecture kɔ donc n'i ko k'i ka dugukolo dégradera ko nin kɛ ka dugukolo la nin kɛra i ka dugukolo la nin kɛra i ka dugukolo la la première des choses i tɛ bɔ ka vidéo kɛ o pour incriminer quelqu'un i tɛ bɔ ka vidéo kɛ pour incriminer quelqu'un la première des choses qu'est-ce que tu dois faire il y a les autorités compétentes n'i ye autorités compétentes saisi ni dugukolo ko de don ni sɛnɛkɛyɔrɔ de don ni fɛn min don service dɔ fana sigilen bɛ sɛnɛkɛyɔrɔw lakanali fɛnɛ kama o service fana bɛ Mali kɔnɔ donc olu fana bɛ taa avec l'autorisation du préfet u bɛ taa ka taa constat kɛ u bɛ na n'u ka PV de constat ye karisa ye nin kɛ karisa ye nin kɛ qui sont les coupables mais qu'est-ce que moi j'ai constaté
Para me video manu de ye o be ta terrain o be video filmer o be na o babla bon maire ni kera ni yoro la anya ni u ka video ta kala jere bon anta do foni maire ba kala ma ni maire ta no o ma yini ka maire yere contacter amba anya me bomi ngala madron video kera bon an kono anana maire ye du wolo fere la jo donc anya an kono an fleni anana anya an fana ni bara in jo ni yoro la donc maintenant atoko anta do folo ni maire ba kala ma ni maire ta kala ma para ibaro ne be bomi ngala ma o video folo ke flana me bomi ngala ma o video kelen nu yo ke terrain en falea anya a video kelen ye fo mo wara o be ko fe france ni bebu don ka o video kelen ta ka ci oluma ka ni tigila mo be no bi nu sigilen don nu o be barami na tout le monde le sait donc ni ka video ci video min filmer falea no ya yero sur france iba donc ka fo l'origine c'est qui est à l'origine et son objectif recherché c'est quoi sinon video filmer falea terrain. Et si c'est des dénonciations, la première des choses, en mettant ma faut mérier, mère quand a actif m'imposer, n'a m'opposer. Même au-delà de ça, ni mon foro de mon fin d'eau, les services compétents sont là. Services d'agriculture B, préfecture B, services ou B non. Service technique ou be munu besika a fait onke mais beta ibeti ma kasike yani beta jo video ko fe kata fo bon atoko merde yake merde ya do ya fait merde ya boy en fait ambi bo mingala ma video mi filmer na fallait autora yera sur français et avec les détails au video clé na beta sur fallait hamo be non sinon video clé la manito français les hameaux de Falea comme Timeta, comme Kumati, comme autre zone. Au gros, si tu il y a quelqu'un qui est derrière, qui est basé de la zone. Donc, ne peut pas la madro vidéo fenadron, nega photo glonendo. Aya ketan aya décision bo ni ka décision bo. Sanuba mana yoro mina dro ba foko o décision bora o yoro te bara. Ni sanu te yoro mina abo toé sanu be yoro mina abe décision bo ka be bara. C'est pas tout le monde sait pertinemment que kafoko ko tiete. Donc ambe bomi ngalama do jeune do fanambe no wula au lieu ne wule semaine diante menen parce que toujours wa soro ne be déplacement na ne ka demsen do kuma kenen ma suis après ma suis venu à Bamako ka wala sa ka sika o ka pio soin on ta en charge au zénith la moko fana ñene wule ka d'abord yana bene wule folo au lieu déplacer ka ta non pas à la mairie hein au lieu déplacer ka ta anga choroba do fi na to yesiku kitaye na bazelembe anga kondoya dugu kono dans la commune rurale de Falia donc bon ko sisan ko olu bora mangalabe ko lunana ko olu ka hamo do be no di non de fukako toujours dans la commune rurale de Falia ko olu faw ka sigida korode do ala mede ko olu faw ka sigida korode do donc olu faw ka sigida korode do donc mogo do be fe ka sigi orola donc ko olu be fe ka bara olu dun faw ka sigida korode do olu ka war sara ka di oluma donc choroba ko ma ko on a ne kiffé que question min fona ni net moi je ne suis pas habilité à cerner c'est-à-dire ka se ka nyanabo mais aya to mbe mer wule mba nye faina mimbe se ka ke akola amboke imaya donc directement le vieux il est rentré en contact oui il reste qu'il ben kreva bon ako laji ima se kin folongo ngo ma se kin folongo je suis toujours à Bamako ako donc maintenant nous nana il y a un jeune du nom de Demba Keita et qui encore on nana kana sene bora mangalabe ku ka hamodo be no ko fukako ani wili dugu à 1 km yere bo folo c'est-à-dire qui fait partie d'un autre village mais un hameau qui fait partie d'un autre village mais kana pour c'est-à-dire ils veulent avoir l'appartenance de ces hameaux au ka dugu fait juste pour bénéficier de l'argent. Est-ce que vous comprenez? Voilà, c'est-à-dire qu'à beau dugu là, kana dugu were hamo la, ka foko o hamo o dugu hamo yo olu ka yorode, donc mogo munu be fe ka sigi oro la, donc olu be fe olu ka war do duma. Donc c'est par le vieux qui né yere bora kuna fuli ka passer, o manta meri la utara le de fe kondoya, ka kuma fayana, o kelen ka kuma fayana, ayene wule. Ngo bongo sta comme ko ayoro dugutigi no e wuli dugutigi o dugutigi ko mogo na saka dugu ko ka, ki beta wale do poser, ko no ka be ke balawi. No kama ngo balawu nete balawu kola ngo ayato ngo ko choro mango siko ta iba fuika mo ye au gato niga moi je vais chercher à rentrer en contact avec les chefs du village. Moi j'ai appelé le chef du village pendant plusieurs jours en 20 mars. Nyaka conseil wule parce que ko rola et réseau nyanamante a rola quoi. Donc maintenant directement ni segina chikorobama chikorobama yi kuna funi dinema pas les jeunes mais chikorobama yi kuna funi dinema na hakilna ta fo ka fo bon ya na uba ketan aya to anga karsala doni ala folo ni segina chikorobama bon chikoroba nteka nunu ka dugutigi soro mais ni mo bi bolo ibe se ka mi déplacer aka ta fo dugutigi ye ka ta réseau la ka ne wule ne be déplacement na pour comprendre la situation et à partir de là disposition munu ka ngata ambo disposition ta. Est-ce que vous comprenez? Ambo ko la dron parao zenitara vidéo ke et atara vidéo ke doka utara vidéo mani mi qui est censé comment dire na be ka ou blani fili sirakan fili juguba
ni sariya ni fili sera kan o taara ka taa dɔ ka namasaforo filmer ale hamo kelen na di nom de Fugakɔ donc hamo ni namasaforotigi u y'o ka namasaforo filmer u nana Keɲeba u ye namasaforo filmer terrain kan ka sɔrɔ ka jeune ninnu wele ka na a ka so kunnafonidila in ka so Keɲeba donc jeune ninnu nalen a ka so Keɲeba ka sɔrɔ ka video in ne bila jeune ka ja kɔfɛ k'u ka foro tiɲɛna u ka nin tiɲɛna u ka nin tiɲɛna ka sɔrɔ mɔgɔ minnu bɔra u ka dugu la ka na dugu wɛrɛ hamo revendiquer ko mɔgɔw du b'o yɔrɔ la k'olu mɔkɛw sigira a yɔrɔ la ko donc ko faut que olu ka fɛn sɔrɔ donc maintenant aux citations kɛra o cogo la c'est pour répondre donc o kɛlen o kɛcogo la donc directement paraw ne bɛ bala min na dɔrɔn ne ɲɛ bɛ video dɔ la réseau kan dɔ y'a ci ne ma directement ne y'a ci an ka Keɲeba commandant de brigade ma n ko nin citation moi suis en déplacement n ko an ka fara ɲɔgɔn kan pour comprendre pour faire la lumière an ka se k'a faamu k'a dɔn fɛn min don quoi ne yɛrɛ ye video ci sebe ma k'a ɲɛfɔ sebe ye quoi n ko parce que n ko nin citation bɛ nin cogo la maintenant dugu jɛlen il y a d'autres qui ont pris peur u seginna u taara u ka video kɔfɛ u seginna ka taa cɛkɔrɔba kelen fɛ yen kɔndoya ka taa ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ye ko bon ko a donna ta a bɔra ta anw de y'a kɛ tan bon maintenant u ko non bon maintenant min namasaforo min bɛ video la namasaforo in tigi ye Kemoko Jante de ko Kemoko Jante de son propre gré ale ye namasaforo feere chinois ma $25,000 ni la mairie ni personne n'est au courant donc an bɔra o kalama n ko d'accord n ko n'a b'o kɛcogo la ne ko cɛkɔrɔba ma n ko bon e de kun ye ne wele ka nin citation fɔ ne ɲɛna i ye n da don kuma la fo ne bɛ ka buruja bi n ko mais n ko o tɛ problème ye parce que ne yɛrɛ ye commune bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye maintenant ce qu'il y a lieu de faire namasaforotigi tɔgɔ namasaforotigi sigilen bɛ wili a to n'o ye Kemoko Jante ye donc maintenant ale ta ye namasaforo ye donc maintenant ale de y'a ka namasaforo feere mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka bɔ video la k'ale ka namasaforo tiɲɛna donc n ko la citation n ko on va chercher à comprendre à la profondeur qu'est-ce qui est derrière cette situation et puis joni b'a kɔfɛ et puis mun de bɛ pour comprendre n ko c'est pourquoi n ko jeune ninnu ka video nin parce que u bɛ ka galon da tigɛ k'a da ne la donc dans la vidéo n ko maintenant ne ye video ta k'a ci sebe ma donc u ye video kɛ yɔrɔ yɔrɔ la n ko ka taa ɲinini kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka se k'a faamu min don n ko parce que citation ne bɛ yen nɔ a bɛ sen na donc o dugujɛ jeune kelen min bɔra dugu wɛrɛ la ka na hamo do revendiquer il a pris un huissier u nana terrain kan maintenant dugutigi fana moi je n'ai pas été informé en tant que le premier responsable de la commune je n'ai pas été informé de l'arrivée de lycée ni personne donc n bɛ bɔ dugumɔgɔw de bɛ n wele k'a fɔ n ɲɛna dɔrɔn bon karisa a tɔgɔ IC dɔ nana a ye wele n ko ne t'a kalama n ko a ye taa téléphone di IC ma dɛ donc u taara téléphone di IC ma n ye présenté n ko bon n'aw bɛ na nin baara la n ko aw ka baara y'aw ka baara ye an tɛ se k'a bali dɛ mais sigida o sigida la ɲɛmɔgɔw b'a la e nana cogo min na nin ye hali ni même si je ne suis pas sur place il faut m'appeler au téléphone tu devrais m'appeler au téléphone pour m'informer de la dite mission et o ye kelen ye i bɛ ka taa constat kɛ dugutigi min fana ka dugu la quel que soit les torts i kan k'a fɔ a ɲɛna a ka dugutigiya kama n bɛ ka na nin baara kɛ mais ne nana dɔrɔn k'i tilen ka taa kungo kɔnɔ n ko o cogoya o kɔni o man ɲi mais a ko non ko ale yɛrɛ tilala ka baara la n ko d'accord n ko maintenant n ko voici la citation n ko ne ye video ci n ko IC ma n ko voici la citation ne yɛrɛ ye video ci sariya tigilamɔgɔw ma donc en même temps a tɔgɔ dugumɔgɔw fana ko ne ma ko bon ko jeune in ka video la ko jeune in ka namasaforo ko fo jeune ka n'a ka namasaforo yira comme e dun nana constat la parce que video la a ye namasaforo kofɔ a y'a ka sugu kofɔ bon dugumɔgɔw fana ko a ka sugu dalen bɛ yɔrɔ min na ani namasaforo bɛ yɔrɔ min na a ka se ka o yira les jeunes est-ce que vous savez les jeunes ne disposaient ni un jardin de bananes ni quoi que ce soit ko IC min taara constat kɛ IC yɛrɛ y'a lajɛ jeune nana ka na propagande kɛ mɔgɔ wɛrɛ y'a poussé ka na nin kuma ninnu fɔ ka taa sɔrɔ a yɔrɔ la jardin min bɛ u ka video la mɔgɔ wɛrɛ t'a dɔn wa a y'a feere mairie t'a kalama donc voilà problème yɔrɔ b'o yɔrɔ wɛrɛ fana la mairie t'a kalama a tigilamɔgɔw y'a feere a yɛrɛ ma mais mɔgɔ min bɛ video kɔfɛ namasaforo t'a bolo ye foyi t'a bolo ye mais comme du fait que a taara ka taa u bɔra dugu wɛrɛ la ka taa o dugu la pour que ka taa fɛn ɲini fɛn ma sɔrɔ donc il faut trouver quelque chose pour que c'est des mécontents ka taa ka t'u ka jusumakasi yira i m'a ye donc o kɛra fɔlɔ ye a filanan an ye video wɛrɛ fana ye n'o ye un certain ni jeune mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ ka o ko fɔ ko ale ka yɔrɔ o b'a sɔrɔ jeunesse élément jeune min kun minɛna jeune min minɛna dugukolo feere la million kɛmɛ ni kɔ dugukolo feere la qu'est-ce qui s'est passé jeunes dɔw kun taara ka taa o yɔrɔ kelen na ka taa video kɛ et ils étaient là en train de rechercher des preuves juste pour incriminer les maires parce que un membre du conseil communal de la jeunesse a été pris en flagrant délit. Qu'est-ce qu'il faut faire pour équilibrer les rapports de force? Il faut incriminer les responsables de la mairie. Donc, au ta vidéo ils ont trouvé au moins fin sort. Et maintenant par la suite, qu'est-ce qui s'est passé?
mɔgɔ wɛrɛ y'i dogo u ka tila k'i dogo mɔgɔ wɛrɛ kɔfɛ ko o ka taa o taara ka taa video kɛ ko non k'o taara ne fɛ yen faleya ko donc maintenant ko olu ye masi mankanw mɛn u ka yɔrɔ la donc après par la suite masi mankanw kɔfɛ k'olu taara ne fɛ yen ko donc k'a fɔ ne ɲɛna faleya ko donc ko mɔgɔw bɛ ka baara k'u ka yɔrɔ la ka fɛnw kɛ donc maintenant ko ne maire yɛrɛ de ne a video la i b'a lamɛn ko maire yɛrɛ de ko k'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ ala ma ye kira ma ye et ce monsieur je reconnais que ce monsieur ale taara faleya ale taara ne sɔrɔ faleya mais a don kama u taara ka taa ko u ka document dɔ de bɛ yen nɔ ko comité villageois de ko a la u taara o de nɔfɛ u taara o de légaliser mairie la a y'a fɔ ne ɲɛna a don kama ko karisa ko an bɛ fɛ mɔgɔ dɔw bɛ ka taa sigi an ka forokɔrɔ dɔ la a ka d'an ye i k'an dɛmɛ an ka wari dɔ sɔrɔ n ko aw ka forokɔrɔ a ka d'a ye a ka wari sɔrɔ n ko au moment où ne ye décision ta ka foro feere bali aw ka forokɔrɔ aw mɔkɛ ou aw bɛnbaw n kɔni je connais pas les contours mais au même moment k'a fɔ ko ne ka a tɔgɔ ne ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ pour que e ka se ka wari sɔrɔ o yɔrɔ la n ko an tɛ se k'o kɛ dɛ an bɛ se ka min kɛ dɔrɔn la moindre des choses a tɔgɔ k'a baara lajɔ mais k'a fɔ k'a baara lajɔ et au delà de ça e fana i ka sɛbɛnw b'e bolo anw ka baara lajɔ yɛrɛ fana kɔfɛ sɛbɛnw b'e bolo e kan ka mun de kɛ e kan ka taa i plaigner de n'i ka foro document ye ou n'i ka dalilu ye u bɛ ka nin kɛ quoi donc à partir de là n k'o fana ye a tɔgɔ solution dɔ ye mais k'a fɔ ko ne ka na kuma karisa fɛ a ka wari dɔ di ne ma n ko ne tɛ baara kɛ o cogo la dɛ. Wala kunu laada timɛna kuluba faama sigiyɔrɔ la san ma yɛlɛma ka ban min ye samɛ foli ye o bɛ kɛ maaw ye général d'armée Asimi Kunungo ntɛnɛn n'o o ye janvier kalo tile 12 ye san 2026 a ye Bamako tutigɛbaw Bamako diinɛkuntigibaw fasodenw ka tɔnjɛkulu a y'olu bɛɛ lajɛlen wele yaasa laadala min bɛ kɛ n'o ye samɛ foli ye ka na o kɛ u ye u ka dugawu don ɲɔgɔn ye jamana yɛrɛ bɛ dakun min na ka se ka o ɲɛfɔ kɛnɛ kan ye premier ministre général de division Dr Ablaye Mayiga ale tun bɛ yen min ye général de corps d'armée Malik Diaw CNT ɲɛmaa tun bɛ yen calatigɛ jɛkulu n'o ye institution ɲɛmaa dɔw tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kan dugutigiw kabilatigiw ani Bamako tutigɛbaw tɔgɔ la sa min ye Mamutu Ɲare n'ale ja yɛrɛ filɛ nin ye Fala ye ale ye kuma ta baara mun kɛra transition kɔnɔna na a ye foli ta ka kɛ o la min ye waleya minnu kɛra jamanadenw ye ale ni pupille de la nation ta a ye nin bɛɛ lajɛlen foli kɛ san kɛlen seko ni dɔnko san ye ɲarelakaw ka dugutigi a ye foli kɛ o la jamana yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi wolomasiri tabaw fɛ jamana marabolo yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu b'an ka gun kan bi kɔnɔna na ni se sera ka kɛ ka olu sɔrɔ n'o ye Kidali ye a ye foli kɛ o fana na min ye Mamutu Ɲare ye a ko sa ko min ye dugukolo ye faso dugukolo min ye Bamakokaw ye olu kɔni jantolen no o la kosɛbɛ Mali dugukolo mètre kelen a kana tigɛ ka bɔ jamana in na o de olu sago ye wa min ye jamana ɲɛmaaw ye u k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu b'u kɔ bi u b'u kɔ sini ka dugawu kɛ sa min ye san ye n'o ye san 2026 ye ko Ala k'a kɛ Mali ka san ye yɛrɛma hɔrɔnya san ale ni sankɔrɔta san o conseil islamique tɔgɔ la sa maa min ye kuma ta o kɛra Mohamed Makiba ye foli ni tanu ni Mali silamɛ diinɛ maaw tɔgɔ la welewelema da ka ɲɛsin bɛn ni kɛfɔ ni kanbɛn ma ka hakililajigi fana kɛ min ye o conseil islamique ye ale yɛrɛ min ye silamɛ diinɛw ka tɔn belebeleba ye waleya minnu bɛ yen bi ni olu b'a fɛ u ka sigi sen kan yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min bɛn ni kelenya o ɲinini dusukun bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min Makiba ka kuma kɛra o ye Robert Cissé ni ale ye Bamako archevêque ba ye n'o ye chrétien diinɛ maaw ka ɲɛmaa ye Fala ye ale ye foli tanu tɛ ka ɲɛsin transition ma a ye baara minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka baaraw ka tila ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen wele waleya minnu bɛ senna bɛn ni kelenya Mali yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'o cɛsiri nka Fala ye ale ka kuma na a y'i sinsin tiɲɛ kan tiɲɛ ka kɛ ka baara kɛ tiɲɛ ka fɔ mɔgɔw ye sariya ka tigɛ balimaya ni sinjiya o man ka maa bali fiyewu ko sariya ko a tɛ sigi sen kelen ka baara kɛ ni sariya ye hakililajigi la chrétien diinɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɛlɛmaba minnu bɛ jamana kɔnɔ olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na o kɔfɛ pasteur Nok ale fana ye kuma ta Fala ye ni o ye protestants tɔgɔla ye foli ni tanuni olu ye seli de kɛ Fala ye olu ye seli de kɛ ka dugawu don kɛ jamana yɛrɛ ye bamanankan na yaasa basigi ni lafiya bɛna cogo min na jamanakuntigi a y'u bɛɛ lajɛlen jaabi nka a ka kuma kɔnɔna na sa Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2026
ani 67 ma a y'o kuntilenna 11 ɲɛfu ɲɛna baaraba min na ko kɔnɔ wolomasiri tabaw kan ka cɛden kura minnu ta énergie ale ni panneau solaire ninnu baara min bɛ ka kɛ bi o saba bɛɛ lajɛlen a ko baaraw bɛ senna a kɔni senna ka suma ko nka ko a baaraw bɛ senna kuranko gɛlɛya Asimi y'i da don nin bɛɛ lajɛlen ka nin bɛɛ lajɛlen walawala Fala ye baabu ninnu senfɛ min ye wolomasiri tabaw ka kuma ye fana a y'a sinsin o kan kosɛbɛ baara min bɛ senna bi ani ko min bɛ an kun kan k'o bɛɛ lajɛlen donna Asimi ko fura foyi tɛ Bamajɔlen Jugawale kɛlɛli la fo wulikajɔ ni cɛsiri kɔ Usmani Seri Marani Haidara ale ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jamanakuntigi fɛ o conseil islamique tɔgɔ la an ka jɛ ka o lamɛn. O ye ko kira bi neni sallallahu alaihi wasallam diinɛ bi neni non diinɛ bi neni kira bi neni kuma ti ye kuma bi yɔrɔ min na diɲɛ de kɛra n'a ye kojugu Mali kɔnɔ yan min ka di ye k'a fɔ foyi t'a la ko démocratie mais neni min bi fɔ Mali kɔnɔ yan karamɔgɔw fɛ kutubaw la ka maabaw neni ka bɛɛ dɔgɔya an m'a ye jamana si la diɲɛ kɔnɔ silamɛ jamana na ni Mali kelen tɛ a tɛ yen o la nin kɛnɛ kan an bɛ mun fɔ président ye a ka janto la n'a baarakɛɲɔgɔnw o ye tribunaliw ye ani Mali baarakɛyɔrɔ caman olu sɔrɔ man di mais anw bɛ sɔrɔ anw ka dayɛlɛlen don naba bɛɛ ye n bɛ fɛ an ka faamaw k'a dɔn su ni tile mɔgɔ ɲɛ ganɛnw b'anw de ka so mɔgɔ kamana ganɛnw b'anw de ka so mɔgɔ tɔɲɔnenw de b'anw ka so a fɔ faamaw ye nin bɛɛ tan a fɔ faamaw ye nin bɛɛ tan alors o la an bɛ fɛ ka min fɔ fanga ye o k'u janto baarakɛyɔrɔ ninnu na ka kɔlɔsili n b'a dɔn u jan b'u la kɔlɔsiliba la n ko ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛkɔrɔ kɛ mɔgɔ dɔw tɔɲɔlen don bon ala k'an kisi mɔgɔ tɔɲɔnen fandan taa yɔrɔ si t'a la o mana tɔɲɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ma ɲi fanga ma o kɔ tɛmɛnen kɔ maki tɛmɛna kuma dɔ kan ni o ye ko kira bi neni sallallahu alaihi wasallam diinɛ bi neni non diinɛ bi neni kira bi neni kuma ti ye kuma bi yɔrɔ min na diɲɛ de kɛra n'a ye kojugu Mali kɔnɔ yan min ka di ye k'a fɔ foyi t'a la ko démocratie mais neni min bi fɔ Mali kɔnɔ yan karamɔgɔw fɛ kutubaw la ka maabaw neni ka bɛɛ dɔgɔya an m'a ye jamana si la diɲɛ kɔnɔ silamɛ jamana na ni Mali kelen tɛ a tɛ yen. Même ayiwa Fala ye Asimi ye caabi caman fɔ nka an se ka min bɛndɛgɛmɔ an b'o di maaw ma ka kɛɲɛ ni nin samɛ foli ye. ka se san 2023 ma san 40 ɲɔgɔn na Mali kan ka kɛ cogo di lakana hukumu kɔnɔna na Mali kan ka kɛ cogo di dungafa hukumu kɔnɔna na Mali kan ka kɛ cogo di kalanko hukumu na Mali kan ka kɛ cogo di yɔrɔ nafolo o yiribalo ɲɛtagali Mali kan ka kɛ cogo di jamanadenw ka kɛnɛya donc jamanadenw ka layidu fɛn fɛn fɔra o baara de kɛra n'a fɔ ko vision ça veut dire mɔgɔ mana o gafe ta i ye maliyɛn o tɛ maliyɛn i b'a dɔn ko jamana in tɛ kunfɛ baara la an ta sira dɔn don an bɛ fɛ an bɛ fɛ ka mun kɛ an b'o dɔn o san 40 kɔnɔna la san tan baara fan kɛ o bɛɛ ɲɛdɔnnen don a fɔlɔfɔlɔ o ye farafinna jigiɲɛ ye ça veut dire an ka dunga fa bɛ sabati cogo di san nataw kɔnɔna la a filanan o ye yelen kura an ka jamana kuranko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di a y'a dɔn gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ kuranko la o ma dogo mɔgɔ si la donc nin projet filanan o bɛna kɛ san nataw kɔnɔna la an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan min b'a to an ka région bɛɛ kuranko tɛ k'a kɔnɔ kuranko gɛlɛya tɛ k'a kɔnɔ min b'a to an ɲɛmisi bɛ se ka wasa kuranko la cogo min na mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ mɔgɔw ka baara kana tiɲɛ mɔgɔw ka nafolo kana tiɲɛ kuranko hukumu kɔnɔna la donc projet ba sabanan o ye k'a fɔ ko usine an bɛ se ka usine caya cogo di min b'a to an bɛ se ka an ka nafa sɔrɔ a la n'i y'a jateminɛ an bɛ sanu bɔ yan an tɛ se ka bayɛlɛma fɛn caman b'an fɛ an tɛ se ka bayɛlɛma an bɛ a bɔ ka taa jamana wɛrɛ la u b'a bayɛlɛma yen donc n'o usine caman sigira sisan o bɛna kɛ sababu ye mun b'a to an b'a bayɛlɛma an bɛ nafa wɛrɛ sɔrɔ a la mun tɛ a feereli dɔrɔn ye mun tɛ ka bɔ n'an ka taa an ka jamana kɔ ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma donc naaninan o ye kanku musa seginna ka na donc o ye sanuko ye n y'a jateminɛ an ka jamanaba don dugu nafolo ka ca jamana min kɔnɔ ma don mɔgɔ si la bɛɛ b'o kalama ni projet naaninan fila fɔ kanku musa seginna o bɛna kɛ sababu ye an ka dugukɔrɔ nafolo ninnu an bɛna fɛɛrɛ sigi a kan mun b'a to an tɛ dan a feereli dɔ ma an b'a a baara ka ɲini ka ɲɛdɔn parce que a dɔnniya t'an na o yɔrɔ t'an ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ jɛ donc an b'a dɔnniya ɲini ka dɔn ka kalanso sigi an fɛ yan ka usine sigi an fɛ usine ma to an bɛ se k'a bayɛlɛma cogo min na donc o ye projet ba naaninan ye jatigɛwale kɛlɛ o binna an kan
a fɔ fana groupe armé n'a fɔ rébellion o fana binna an kan a fɔ minnu fana ko narcotrafiquant minnu bɛ drogue affaire ninnu kɛ sanfɛla ninnu na olu fana gɛlɛya b'an kan ani minnu bɛ bin jamanadenw kan o n'a fɔ banditisme o fana gɛlɛya bɛ yen ani ka da jatigɛwale mɔgɔw u donna an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛgɛsɛgɛ ani gɛlɛya don ɲɔgɔn cɛ sigida la n'a fɔ ma conflit intercommunautaire donc o gɛlɛya bɛɛ de o de b'an kan nin waati ninnu na bon armée bɛ ka nin bɛɛ de kɛlɛ kɛ min b'a to basigi bɛna jamana kɔnɔ cogo min na dɔ b'a yira o fɛn tɛ tile kelen ko ye yɔrɔnin kelen ko tɛ ala barika la ala n'an ka sɔrɔsiw jamanadenw olu ka dɛmɛ an'u ka kanu an'u ka dɛmɛ la ani an ka finitigiw ka wulikajɔ la ala barika la an ka jamana an bɛ se k'a fɔ bi an ka jamana b'an bolo i tɛ mali région foyi bi bi na ko an ka finitigiw tɛ a tɛ yen i mana région fɛn fɛn o y'a sɔrɔ finitigiw bɛ yen o de waati kuma dɔ sera waati dɔ région dɔ tun bɛ yen o tun t'an ka jamana yɛrɛ bolo mɔgɔ sugu bɛɛ tun bɛ don mɔgɔ sugu bɛɛ mun ka don o b'o kɛ mais bi bi na o tɛ yen u nana ni diinɛko ye u nana u y'o bila u y'a dɔn jamanadenw y'o faamuya u nana sa a b'an ni tenitigiw de cɛ u nana y'o fana bila a b'an ni administration de cɛ administration maire ni préfet ni gouverneur a b'an n'olu de cɛ jamana baarakɛlaw a b'an n'olu de cɛ u tila k'o bila sisan u nana mun na u taara jamanadenw k'u tɔɔrɔ u ka sɛnɛkɛdaw la u tɛ se ka sɛnɛ kɛ k'u tɔɔrɔ u tɛ se ka jago kɛ u bɔra sisan u nana sisan carburant na o b'a bɔ nin bɛɛ ye waati do u bɛ yɛlɛma waati u bɛ yɛlɛma donc nin bɛɛ ye fɛn labɛnnen de kunfɛ ko tɛ quoi kunfɛ ko tɛ fɛn labɛnnen don fɛn min don a sira yɛlɛlen don la n'e ko k'e bɛ jamanadenw de e bɛ yan jamanadenw de kama e tɛ se jamanadenw ma mun t'i bi mɔgɔ kan mɔgɔ min ka da yɛlɛmɛ nin mun t'i bila ka mɔgɔw ka usine jeni u kunna nafolo mun t'i bila ka mɔgɔw dɛsɛ k'u ka t'u ka foro la donc o b'a yira ko a fɛn bɛ kɛlɛ de ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuran la cogo min na n bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila jamanadenw na u ye musaka min bɔ n b'a to hali bi kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka fɔ fana an filɛ yɔrɔ min na bi bi in na fɛn caman sigilen don sen kan n ma dɔn basigi bɛ na depuis salon a baara bɛ sen na mais n bɛ se k'a fɔ mun na bi bi in na n bɛ se k'a fɔ n ko bi ka fisa ni kunun ye parce que salon a kun ka kalan yɛrɛ yɛrɛ mais a bɛ ɲɔ ka dɔɔni fo ka taa fɔ k'a banna centrale solaire ninnu a bɛ temps ta parce que an ko taji dɔrɔn tɛ se ka ɲɛnabɔ fo an ka centrale solaire dilan ala barika la a baaraw bɛ ka continuer a bɛ ka continuer donc o b'a to n'olu fɛnw sigira sen kan gɛlɛya bɛ ban mais yɔrɔnin kelen tɛ san kelen tɛ san fila a bɛ ban dɔɔni ka taa an ye œuvre sociale an y'a bayɛlɛma bamakɔ siraba ninnu bɛɛ an ye lampadaire solaire an y'o san ka don a bɛɛ la bamakɔ siraba ninnu bɛɛ la ka tila ka dɔgɔtɔrɔso ninnu ka tila ka panneau solaire don a bɛɛ kelen-kelenna an ka artisan ministre de la culture mɔgɔw olu ka tailleur minnu bɛ soudeur ninnu mɔgɔ caman ka baara tiɲɛna ka da kuranko kan an ye panneau solaire di a caman ma an tila bamakɔkaw la kulukɔrɔkaw bɛ yen région tɔw bɛɛ bɛ yen an bɛ tila ka passer ka taa di u bɛɛ ma minnu tɔgɔ d'an ma min b'a to u ye degun sɔrɔ kuranko la u kana se k'o degun sɔrɔ bilen contrat fɛn renégociera an ye miliyari 761 de sɔrɔ o de sɔrɔla négociation na n'i y'a jateminɛ an kun jigin bɛ miliyari 400 de kan mais tellement a serela an y'a seri k'a seri an taara sɔrɔ ko 761 na u bɛ contrat ninnu signé tuma min na contrat ninnu bɛ di san 30 ne ye contrat di ma min na a bɛ taa san 30 la bon o kɔnɔna na sisan n'i ka contrat signé n'a fɔra sisan ko sanu onsi a bɛna fɔ sisan 31 grammes a bɛ t'o ɲɔgɔnna de la n'o ye contrat signé sisan n'a sɔrɔ sanu sɔngɔ bɛ taa an ka kɛ 50 sisan ne ye contrat signé la o b'a d'e ma san 30 donc ni contrat signé n'a sɔrɔ sanu sɔngɔ bɛ 50 la hali ni sanu sɔngɔ yɛlɛnna o dugusajɛ kɔfɛ k'a kɛ 1,10 ye o kelen de don o kelen de don bon san 30 san o san ni dɔ bɛ fara sanu sɔngɔ kan e ka 50 in de o de ka 50 de bɛ ta ka d'i ma parce que e ye contrat signé de kan o de tɛ yen bilen o banna pewu sisan kɔni sisan n'i ye contrat signé an bɛ contrat d'i ma san 2 bɛ fara kan n'i bɛ usine jɔ o san 12 kɔnɔna la c'est à dire don o don n'ala y'a kɛ ko dɔ fara sanu sɔngɔ kan dɔ bɛ fara an ka taxe kan yugu ko kɔni an y'a fɔ quoi c'est à dire i ɲɛ t'a la fɛn kelen de don wa i ɲɛ t'a la magari t'a la dɔnbaga t'a la i jija tɔgɔ kana fɔ dɔrɔn i tɔgɔ kɔni fɔra sariya b'a ka baara kɛ et san o san fana an bɛ dɔ de fara yugu kɛlɛ kan san o san an bɛ dɔ de fara yugu kɛlɛ kan
hali ni sɛgɛsɛgɛ kɛra la an bɛ vérificateur bila a bɛ t'i auditer an ye audit min kɛ ni sisan cɛ a bɛ audit 140 kɔ de bɔ douaniers fo an bɛ impôt mɔgɔw fo fɛn fɛn ka baara ka sɔrɔ lase jamana ma an b'a bɛɛ fo i b'a an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ o gɛlɛya a kɛra jugu o yamari ko kan kan ba ko na k'u tɛna k'u bɛ dɛsɛ dɔw yɛrɛ ko dɔgɔkun 2 parce que u bɛɛ fɔ ka da ko dɔ de kan parce que u b'a fɔ ko ni musakakɔrɔw bɛ dɛsɛ ala barika la an filɛ yɔrɔ min bi mɔgɔ bɛɛ bɛ k'i sara sɔrɔ fo ni dɔw ta retard ta mais k'a fɔ k'i ko sara ta ka d'e ma mɔgɔ b'u sara sɔrɔ bon mɔgɔ tɛ yɔrɔ dɔ ye n'i y'a o sabatila a fanba ye yurugu kɛlɛ ɲɔgɔn dɔgɔya réseau ni fɛnw sanfɛ ani misiriw kɔnɔ cybercriminalité kɛra o de kama o mɔgɔ caman fana minɛla ni mɔgɔ minɛ a b'a sɔrɔ u b'a fɔ k'a bɛ ka bɛɛ minɛ i bɛ ka kuma fɔ ko mɔgɔ bɛ kuma kuntan fɔ ni mɔgɔ bɛ an bɛ ka mɔgɔ bali ka kuma dinɛmɔgɔ dɔ filila a ye kuma min fɔ ko mɔgɔw su ka bila ɲɔgɔn na ka mankan wuli dinɛmɔgɔ dɔ minɛla la a ma dogo mɔgɔ si la mais dinɛ groupe dɔw fana wuli ka na deli ka ko k'o bila ni dinɛmɔgɔ minɛla a minɛla de Olodi ɲɔgɔnma ani hakilila jagabɔ hokumu kɔnɔna na min ye ISC ale ɲɛmaya dilen don Burkina ma nin waati in na jɛkulu minnu bɛ sa n'olu bɛ Burkina kɔnɔna na n'u bɛ ISC sɔngɔrɔma don n'olu baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu nana yan kunun ko min ni Ablaye Diop olu ye ɲɔgɔn ye maa min bɛ sa n'o kɔni bɛ u ka délégation ɲɛma sa o ye Basolma Bazie ye ale yɛrɛ de nana sa ka na ɲininkali kɛ yaasa baaraw bɛ kɛ cogo min na ISC kun kan ani Ablaye Diop fana ka nɔfɛmaw ye baara kɛ kɛra kununko kuluba hakilina jagabɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na sa yaasa ka se k'a jira k'a fɔ Mali ye ko in bila yɔrɔ min ale ni Asimi ka baara banna yɔrɔ min IBE bɛna kan ka baara kɛ cogo min na a kan ka taa sira minnu fɛ ka se ka olu ɲɛfɔ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔli ko fana na hakilinaba minnu bɛ yen Diop y'a jira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye senfɛ kɔni min ye baara kɛcogo ye gun minnu sigira sen kan ani kulu minnu sigira ani baara min kan ka sigi sen kan sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o kan ka kɛ IBE ka san kelen baara sɛbɛn ye o kɔnɔna baaraw Basolma Bazie ale fana y'o dantigɛ Mali ɲɛmaw ye baara in sa ko kuntilenna yira don ka se ka taa Burkina ka se ka san kelen baara kɛ ISC ɲɛmaya la baara in bɛ tali kɛ o la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka se ka i taa ni i bila dɔn i bɛ ale ka hukumu kɔnɔna na sa u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara gulɔman belebelew ye minnu tu tigɛra Asimi fɛ ale bɛna olu sinsin Diop ko ni Ala sɔnna ma ko min ye ISC terrain kɔni k'a tɛna jɔ tuguni sabula maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'a boli nin waati in na sa olu kɔni bɛ se a boli cogo ɲuman na k'a di ɲɔgɔn ma fo ka taa an se yɔrɔ la hɛrɛ ale ni baden hukumu kɔnɔna na fala ye warukaw fɛ yen bi na min ye balo ye k'a sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ jiginnen fɛ min ye u ka feerefɛnw ye fana ka n'olu kɛ dasu ye da min tɛ se ka nafa foyi ɲɛ u ye nka u y'a jira sa k'a fɔ olu ka baara bɛrɛ bɛnnen don bɔlɔlɔ sanfɛ sabula a ko in u t'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn kayikaw fɛ yen don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye numulakaw olu numu minnu bɛ marakaw bolo olu tɔgɔ la baarako togokaw u y'o sigi sa jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kun n'o fala ye Kayi ale marabolo la baara in kɛra sibiri tɛmɛnen min ye numulakaw ni bolola baarakɛla minnu bɛ numu ka gun kɔnɔna na Mali, Senegal, Mauritanie ani Gambi u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kayikaw fɛ yen numuya yɛrɛ bɛ cogo di numuya siniɲɛsigi bɛ cogo di a bɛ se ka bayɛlɛma cogo di laadala numu ni bi na numu bɛ baara kɛ cogo min na gɛlɛya minnu b'o la ani sɔrɔko ta nasira fɛ u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na ko kan kibaruyaw la an b'a dɔn tulo ka sa k'a fɔ min ye Nizɛrikaw fɛ yen baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko ONG olu y'olu caman filenkolonci k'o dakolonci Niger jamana kɔnɔna na baɲumankɛtɔn 3,000 o de tun bɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko 1,684 o ye fasodenw yɛrɛ ta ye ko olu ka sɛbɛnw ka ɲi kɔkan jamanaw ka baɲumankɛtɔn o ye 125 ye ko olu fana bɛ se ka baara kɛ nka tɔ bɛɛ lajɛlen sa ko y'olu filenkolonci k'o dakolonci Niger ale ye ɲangini ta ka ɲɛsin a ka pétrole talaw ma n'o y'a ka tajitalaw ye tajitala jɛkulu n'o ye société 14 u y'olu kɔni bɔ tajita yɛrɛ la Niger fɛ pewu ka bataki bɔ k'a jira k'a fɔ k'olu ko k'u ka citerne tigɛna Mali jamana kɔnɔna na ka na ni taji ye o hukumu kɔnɔna na sa Niger kɔni y'a jira sa ko o mɔgɔw kɔni tɛ taji yɛrɛ sɔrɔ tuguni Niger jamana kɔnɔna na communiqué in u y'a bɔ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sabula a yira k'a fɔ ko maa minnu don k'u n'u banna u y'u bugunatigɛ tɔgɔw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ min ye société tajitala 14 Niger ye o de kɔni dulon ni waati na sa k'a jira sa k'a fɔ ko min ye u ka dulon ni kɔni ye a bɛ tali kɛ san 1 ɲɔgɔnna na u tɛ taji kɔni sɔrɔ Niger kɔnɔna na wa fana ni u ma sɔn fana waleya in ma fala ye
k'u bɛ sɔn ka kɛ k'a tigɛ ka bɔ yen pewu ye wa wale min se fana ka taa wolo fɛn wɛrɛ la sabula nin waati laban na a yira k'a fɔ ko Niger kɛlen don ka wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa cogo min na Mali jamana ale bɛ se ka taji sɔrɔ lafiya ani basigi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔngɔ binniko ta nasira fɛ Gambikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen sa n'olu tun ye degun sɔrɔ Yaya Jammeh ka waati la ko donbolo bɛna kɛ olu ye okumu kɔnɔna na sa k'a daminɛ sa min ye san 1994 san ka na se san 2017 san ma sa Yaya Jammeh ka mara kɛra waati min kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni jo sariya tugu y'a yira sa ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na min ye Gambikaw ye olu ko k'u bɛna o baara kɛ Algérie jamanakuntigi ale ye sɛbɛn ta nin kalo in tile 11 k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan ka ɲɛsin Algérie ka minnu bɛ kɔ kan ni degun b'u la olu ka ladonni ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na Algérie kɔnɔna na waleya in kɔni bɛ tali kɛ sa san kɛrɛnkɛrɛnnen m'u fɛ n'u b'a fɔ ma ko Amasiku ka san 2076 san n'o ɲɛnajɛba kan ka kɛ Algérikaw olu fɛ yen Égypte ale ye ɲangini ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen bi ko n'u b'a fɛ ka Somaliland lakodɔn a y'a yira sa ko min ye silamɛw ka tɔnba n'o ye OCI ye ale kan ka taa lajɛ min kɛ Jedakaw fɛ yen k'o lajɛ senfɛ k'a bɛ kangarimada kɛ bɛɛ lajɛlen ye maa bɛ yen bi n'i ye Somaliland lakodɔn min ye Égypte ye a ko olu tɛna jɛn n'o ye ko sabula k'a bɛna na ni basigibaliya ye olu fanfɛ bolo la Sudankaw fɛ yen tile 1000 kɛlɛ ko o sɔrɔla koyi tile 1000 kɛlɛ o sɔrɔlen kɔfɛ sa nin waati in na min ye jamana ɲɛmaaw ye n'u olu yɛrɛ kɛlen don ka marabolo bɛɛ lajɛlen ta ka na n'a ye u ka faaba kɔnɔ n'o ye Khartoum ye u y'a yira sa ko ni maa min kɔni bɛ ɲɔgɔn na sa o ye jɛkulu marafatigiw minnu ni y'a san 3 ye olu kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda yaasa min ye sɔrɔdasiw ye olu bɛ se ka fanga bila cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ sa olu ka générali yaasa ka se ka basigi ale la na Kiba jamanakuntigi n'o ye Michael Jazz Kamel ye ale y'a yira kunungo ko min ye kumaɲɔgɔnya foyi ma tɛmɛ ale ni Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye Amérique jamanakuntigi ye k'o bɛ kangara min na nin ye ani katigɛla min na nin ye k'o t'a to olu n'u ka se ka kumaɲɔgɔnya sigi sen kan ko sabula ko kɛlɛbolo min b'o bolo ka yaala nin ye Kiba labɛnnen don wa Kiba bɛna na i jɔ a jɔyɔrɔ la Irankaw fɛ min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni barika bonyanen don kosɛbɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bilama ni a ko cayalen don baɲumankɛtɔnw ale ni josariyatɔnw kɔni wulilen don ko f'u ka o ko sɛgɛsɛgɛ Iran nun kɛlen don k'a kɛlɛkɛ fari da sabula u y'a yira k'a fɔ ko futinɛ minnu filɛ nin ka wuli olu fɛ yen a ma wuli a yɛrɛ ma maaw de y'a lawuli ka se ka u n'u ka jamanadenw fɔ ɲɔgɔn kɔ wa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in fana u y'a yira k'a fɔ ko Amérikikaw don ko Israël n'olu ser'olu ma walima ni jamana wɛrɛ kɔni ser'u ma k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko olu bɛ se tasara la wa u na wuli ka jɔ kɛ fana ka mɔnɛbɔ u yɛrɛ la i n'a fɔ u y'a kɛ cogo min na kɔrɔlen ka tɛmɛ Fala an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kɔnɔna na Fala ye Coupe d'Afrique min ye demi-finale ye o kɛnɛw bɛna na sigi sini ni Ala sɔnna a ma janvier kalo in tile 14 san 2026 min ye nin sen ta ye Fala ye ŋanaminɛŋana minnu b'a kɛnɛ kan n'o ye tɔn 4 ye ninnu ninnu bɛɛ lajɛlen ma kupu ta ka tɛmɛ wa Maroc o Senegal o Egypte o olu bɛɛ lajɛlen ye kupu in ta ka tɛmɛ nin san laban ninnu kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ Nigeria delila k'a ta sa a yira k'a fɔ ko san 3 laban in na Coupe d'Afrique ta ko taban laban in na ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɔyɔrɔ ɲɛnɛmaw sɔrɔ a ko la min ye demi-finale fɔlɔ ye o bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 16 anw ka yan heure la o ye Senegali ale ni Egypte ye o bɛ kɛ Tanzekaw fɛ yen ndolanci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ibn Battuta la min ye Maroc ale ni Nigeria o ye nɛgɛ kanɲɛ 19 waati o bɛ kɛ ndolanci kɛnɛ na Arabakaw fɛ yen n'u tɔgɔ dalen don Mulaye Abdallah la n'o ye masakɛ denkɛ ye k'a yira maaw la sa k'a fɔ sa ko min ye jɔnjɔn kɛnɛ n'o ye finale ba ye o bɛ taa Arabakaw fɛ yen janvier kalo tile 18 Kafu ko ale kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ Fala ye ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan sabula Nigeria ale ni Algérie ka ndolanci min banna furukufuruku yera la nin kalo in tile 10 waleya in sa ko kabini file kɔni fiyɛra ka ban pewu min ye Algérie joueur ye u ka dege karamɔgɔ olu de filɛ nin ka wuli sa ka ɲɛsin Senegalikaw ka arbitre ma n'o ye Issa Sy ye k'ale kɔni ka a lajɛ sa k'u b'u bolo se a ma maaw donna u ni a cɛ arbitre yɛrɛ kɔni ko a kɔni senatiriyantoyatɔ de kɔni bɔra Marrakech terrain kɔnɔna na koyi min ye sɔrɔdasiw ye ani finitigiw k'olu de kɔni kun kɛlen don k'a lakana ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye sa kafu y'a yira sa k'a fɔ ale na ɲangini ta ka ɲɛsin ndolancilaw ma ani maa minnu ye nin baara in kɛ ko sabula demi-finale ɲɛkɔrɔla in na u t'a fɛ nin waleya ɲɔgɔnna ka kɛ min ye waleya in ye sa Algérikaw k'olu yɛrɛ ye ɲangini
olu yɛrɛ laɲini kɛ sa kafu fɛ sa ka plainte don k'a don fifa fana na ko file min fiyɛra k'u ma jɛn n'a ye maa wɛrɛw bɛ bi jamanaw bɛ bi k'olu fana bɛ ka laɲini kɛ kafu yɛrɛ fɛ fala ye ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ in kɛcogo ye ani ndolanci minnu yɛrɛ kɛra marɔkaw fɛ yen alifitiriw jalakira a ko la kosɛbɛ k'olu maa wulilen don k'u jɔ zidane denkɛ n'o ye lucas zidane ye ko kununkunnu bɛ ka min fɔ ko a ko k'a bɛna na i sɛmɔ balontan na n'ale yɛrɛ ye gardien ye a ko k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ ko ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'u éliminera nka min ye élimineli ye o t'a to ale k'i senbɔ gardien la sabula ale de ye u ka celu kɔlɔsiba fɔlɔ ye a ko sa ko a kɔni bilama in maaw kɔni bɛ ka wuli a nɔfɛ Dinamo de Zagreb olu b'a nɔfɛ ale ni jamana wɛrɛw b'a nɔfɛ yaasa a bɛ se ka taa ndola ta olu fɛ yen cogo min na o musaka kow bɛ sen na nka kow bɛ se ka min fɔ u ka celu kɔlɔsiba filanan n'o ye Osama Benbot ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛna na i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ min ye tɔnko ta nasira la n'o y'u ka jamana tɔn ye fala ye ko min ye demi-finale minnu bɛna ale e ko Maroc ale tɛ ŋanaminɛŋana ye ko in na sa wa nka min ye Nigeria fana ye a n'o min bɛ ɲɔgɔn na fala ye ko kabini ko in daminɛ na o ye celu dasi ko 14 de kɛ han ko a kɔni bɛna kɛ min ye entraîneur de jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ olu ka demi-finale in na tɔ kelen dɔ in sa n'o ye Egypte Senegal ye ko bɛna kɛ Sala ale ni Mane olu ka ndolantanba ye ndolantanba min kuma caman n'u kɔni tun bɛ tɔn kelen na Liverpool kɔnɔna na u tun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko sen bɛɛ b'i ka faso de dɛmɛna yaasa ka se ka min ye se sɔrɔ ko n'i y'a jateminɛ sa Côte d'Ivoire kɔni de dasira Egypte fɛ 3-2 min ye Pape Diaw n'a ka cɛ dɔ olu ye se sɔrɔ Mali ka 1-0 nka olu lafiyalenba don sabula olu ka farikolo ɲɛnajɛ a ma jija kosɛbɛ ndolantannaw ma sɛgɛn kosɛbɛ ko n'i ye ko ta k'a jateminɛ sa ko Nigeria kɔni ko ale ndolancilaw fala ye k'olu kɔni ni u kɔni hakilila tigɛlen don kosɛbɛ ko sabula k'olu fana u ka ndolanci u ni Algérie ta ye k'o fana ma olu sɛgɛn kosɛbɛ halisa o farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna fala ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye Nigeriakaw ye olu ka jamana kɔnɔna na waritigiba dɔ bɛ yen a ko ni Nigeriakaw kɔni sera ka min ye Maroc bati fala ye waritigi in tɔgɔ ye ko Abdul Samad Rabiu milliardaire don Nigeria i b'a dɔn Nigeria ale milliardaire ka ca ni farafinna jamana bɛɛ ta ye ko a na sefa wari miliyɔn 300 di ndolacila bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma n'u ka dege karamɔgɔ n'u sera ka gagner demi-finale la miliyɔn 600 sefa n'u sera ka kupu ta k'o labilalen don Nigeriakaw ye an b'a yira sa ko an ka jeu concours kɛnɛ ka fala ye tirage kɛlen maa min ka numéro gagner sa o ye 64 73 16 37 64 73 16 37 o tigi ale ka wari bɛ caman bi n'o ye 2000 ye Mali Senegal ale de ye a jaabi sɔrɔ o tɛ yan Mali Senegal don dɛ ɔhɔ e ɲinɛna de i da sera de o de la i ɲinɛna fala ye an b'an ka kibaruya kuncɛ min ye o man di Amadu Dugure V0 ale tɛ maa ni y'an ka jamana kɔnɔ n'i ye V0 ta k'a lajɛ fala ye cɛsiri ni timinandiya ani yɛrɛ minɛ o karamɔgɔ don wa maa min don fana tubabuw ye fɛn o fɛn kɛ a kɛra mathématique ye o a kɛra physique ye o a kɛra chimie ye o a y'a bɛɛ kɛ bamanankan na k'a yira maaw la k'a fɔ ko an ka kanw bɛ se ka don ba la maa min ni Alpha Umaru Konare bolo filɛ ɲɔgɔn bolo nin ye fala ye ale de ye Mamadu Dugure n'u b'a wele V0 wa min ye bɛɛ y'a kɛlɛ ye a y'o fana kɛ école karamɔgɔw Badalabugu lycée la n'i kɔni ko V0 a dogolen tɛ maa si la wa min ye bamanankan ye fana a y'a dɛmɛ ka bamanankan sankɔrɔta ka bamanankan don ba la k'a cɛsiri kosɛbɛ ala ye ale de ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti minɛ ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don ɲɛ bi taa an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'ala n'a kira sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoniw ale kɛnɛ kan